أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا أمة وسطا وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق فاتبعه العلماء العاملون الذين يزودون عن دينه غلو المعالين وانتهال المبطلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فمن ينسق لي أن دينا مسألة كنكا دينا مسألة من النبي تسقى سيئوكا كفرام فساد نيوما شريكوكا كلينيا أني تشمان تشغانكيا حكم كوننا ñogon bonya ani ñogon karama hukumu konnana an sallen ko ala sayyidil mursalin kirawo bela jelen kun tigika anga masala be seleke min gabbi o de salike chogoye ala kirai an kalamina sallallahu alaihi wasallam kenan giran nyema o bi kuma sali mustahabu do de kan min kana lembe sali kono ambe kuma o de kan bi ala sonama billahi tawfiq o temenen go salamaw amba fe bi ana ga masala min ga o de tege kan ake ciko jumai da salli kono bi masala bu ode kan inshallah amma ni Allah fala kan bisawa manga foto na ngake tawla angala ni ne minyi o islamu ko kilenya ani islamu ko nyogo mina ani islamu ko nyogo fam cheka o siraga anga do ga fo ala kira sallallahu alaihi wasallam aga sahaba ani minun tugruko ani don gala minun sen daga sabatlin ala kira ga sunna ka sallallahu alaihi wasallam wi tasra fla defo ala kira ka tege ke chogola salla a tasra folo wode ka fala kira sallam a tege kumbe a chogola sali kono lana wode ka fuko a kumbe a tege uda nyogonka hal ayasro ada chogo ni be make o ke chogola do ya jira ka fuko abada disika doko abada akono baraka doko ga abada barakoro sallallahu alaihi wasallam ngam mingo ni folo ani mi labani o ye ka fo tege bu o chogola komi na fo bi famu hadis salim kono chogomi angala ni ne mi dron ka salamo ka famu yo gire nyogona ukado ka fo diinin ayro walede do fiqhi ka masala ko jogo fon ikado ka fo fende furula ni don gelaw ma ala gusi man ga chogo ango ni be min kan don gelaw sen tege sabat lam bela jele min kan ka damina ala ka waatula sallallahu alaihi wasallam kana bila fo hijra samba keleni ke me jatula bela jele min ka oddi ka fo nimma flam bela jele ka sali sahaledo fo lote si man nimma flasi ka salla i bolo jinga sali ka sali kan e bolo mina ka sali kan ufla la sa jumayni kan jumayni daluka kene don gelaw fora ngongo ola nga anga don jiglen kundo ola fo amana ke labayna nyon jakwali ka nyon bo nyon tabulo ka jakwala o min dona dinala ko sayna ka soro folo mo ko masoma famo ko nyani ni ko obe jama nyesin motama amma malik maso ko mo yugo kalonge ukara mo bolo uka donu bu bolo ka foko o mina ola ka foko karawa fengele ko umani alima maliki amaso suna la basella ani suna de minna amma ma yedu ko lo ga minni suna de me ko me alima maliki chogoya ga alima foko bila jelenga faranyo ga leta kilenga amoni ni rema so mana usiraga awni bolo jiginde ala kira la sallallahu alaihi wasallam wa ambe ala batuni ode anga salu konana dalum mbe ambolo ala we alisihab angumbe chogomin korole sali kokan sali konana ambitembe we adalu foloy dalu flana we ala kira ya maula kala salila fojogo la minun sahale do ka wala kira sallallahu alaihi wasallam kateme fojogo to bela jilinka bolo minata shila abe hadisi sahalen siguro masababo salinye fro bela jilena bolo minata sila u beba jira ko bolo ba chokola hadisi do be o be nyenaje uluye abolu nyenaje abu de mefana ko hadisi jumanyi wode amina nani uye ala sabil al-ikhtisar حديث الطبراني في الكبير ولفظه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان في صلاته رفع يديه قبال أذنيه وإذا كبر أرسلهما على كرا صلى الله عليه وسلم ناكرا كسللا أباتري فلا كروتا كيني أتلو فلاي ngana kabarla abu bla we tege bla de komina fo ayre nyebala chogomi anatlo bala chogomi nin korobe abi humaydi sa'idi ka hadise min nambina
a kɔrɔ o de jira a b'o de sɛmɛntiya o hadise in de sɛmɛntiyalen don o hadise in de sabatilen don an ka laɲini o hadise in de k'a fɔ ko bolo yɛrɛ jiginni ma fɔ fiyewu a fɔra ni n'a tabarani kɔnɔna na sanadi fan fɛ nin sanadi ti ten wa min adillati lisadili kadhalika hadisu abi humayd as-sa'idi alladhi akhrajahu al-bukhari wa abu dawud wa fi sunan abi dawud min tariq ahmad ibn hanbal abu humayd alani mu'tan farlan ɲɔgɔn kan min kira ka sahaba la sahal ibn sa'd bula wi ala kira ka salik ko fo sallallahu alaihi wasallam abu humayd ko ne de be kira ka sali cogo don ka tema bela jilenka sallallahu alaihi wasallam ko yela cogo jumain de la bari tugulen kunte kira la ka tema on kon mona be sali ke cogo don ka tema on kan ga sahawa ya man koro nan tai ako cindo ako tibasi kene fli koro akmana wulla akwala kira sallallahu alaihi wasallam na jora ga da salima aba tige fila korda faga kan nige no filaye akamangun filala ko fa bika bari fo kolonye bela jelenga place korosoro a jolenga tle ko fa bi kala ko fa bika bari ko fa bir ko ay salim bela jelenge ko cikola sali bara bela jelen fora ko ama ku ye chiefo adonendo ka fo ko tige fila yoro adama dena min joledo e kire fila de disite salu minye kana nasu yumaruna hadisi lakali iga do kafo oyre kumbe keneka ko bayara kafo ko onyamara ko kuma min kun fora ni nyasura make folo ko mi do ko akera khalifa ko watla bar sadu si suro wal manasura kera sura bara jorona e no da kumba fo iman ngede ngari bara jorona to ngeke ni hadisi folo iri wa robe no kira ga sali chokola ni barai ay tege fila to fanna foka tege to unola nimbela jelembe minjira riwayatul qawliya min farani kumay ani min farani baray ay min geni baray ka adege ika do ko fo bela jelena bolo ba chokola bolo jigin dalo do fanay senye ni aw o taraka bu an al-hafiz ibn abd al-barr fi kitab al-ilm ako لقد نقل مالك حديث الصدلي أن عبد الله بن الحسن كو المام مالكي كو أي بولو جيغي حديث منا كبو عبد الله بن الحسن ما إبراهيم النقدي بولا جباسرون عدو فناي فيني نيو لكالي من كون العلماء قد أثبتوا كون عبد الله بن الزبير كان لا يقبض ولا يرى أحدا قابدا إلا فك يديه addo fana min lakalla ka foko don galaw ya sabati ka fo abdullah ibn zubair radiyallahu anhu alaykunti abolomina timma si bolomina na fo aka bolo wala ka bonyona ni abdullah ibn zubair kunye mo min bolomina na bi bolo wala ka bonyona khatibu oya bo aka baghdadi tarikhu kono ko abdullah ibn zubair ko oye salima an kutumina mokela abubakar siddiqi alama janaka bom sabu ale bayasmai o fayi abubakar siddiqi nimbajara ko abubakari radiyallahu anhu alaykum tibolo minanay ibrahim naqidi bolaji alqawl fasl bolaji nimbe o fla bilajile bolo jigin dalu do fanaye feñe no tada ga bo buna abi shebatama kabo al-hasan al-basri ma ani ibrahim an-nakhi ani sa'id ibn al-musayyib ani ibn sirin ani sa'id ibn jubair ni shukundu bolo min sallah ni shukundu bolo min sallah sahabata temenen kibaru tabi'ina wa kullu minun yadina min as-sahaba alama janaka bo bilajile be sonan ni doni ani tangay jien fa bela jele ni suku de bolo minanay wa kuma mbina ka dalude da o chogalen na abu mujlisi usman an-nahdi abul jawza yika do ka fannunum bela jelen ko bolo minate islamo ka baray yahude moruni chrétien ga barawde do islamo ka barate ko so yebbu ni sirina nyininga ka bo kini ndali manumanga sali kono ako oye kunwere sali ga barate kunwere do ne ya kera do kunwere do al-hasan al-basri ko ala kida go sallallahu alaihi wasallam ko abi ko mina fa nanye de bi yahude morula ko keleme ko bolo dañonga ni yaay kira o fotanno ko kore ko salamo ka barale ti o de ko son baran bi ko mina barala go sile may fogu ni mi ka jirawla doron ka fo ala kira kala dagli sallallahu alaihi wasallam bolo jigina o de feñe mi ni folo taala na dalu ka kene na sabat ledo bolo jigina illi alhamdulillah rabbil alamin itugura kira ko sallallahu alaihi wasallam ni ka dalu ومن الأدلة أيضا كون الصدل قال العلماء إنه إما ندب aw mubahun dalu do fanay don gelaw mazhabu bela jelengono ka foko bolo jigi imma ka ke feemi kan waledo wal ma ka ke feemi daga ledo tumami
ni shafiya dɔnikɛla dɔw y'a ɲini u ka kuma ko bolo jigin ko a kɔnnen do to nu ye lasagini kɛ a kan ko alimami shafi'i ale ko ummu kɔnɔna na a ko baasi tɛ ni bolo jigini ye maa ye maa min tɛ tulonge ni a bolo ye sali kɔnɔ bɔlɔmina min ye bɔlɔmina fanfɛla ye i k'a dɔn k'a fɔ ko kuma bɛ bolomina na ko a kɔnɛ do hali ni a y'a sɔrɔ kuma dɔ b'a la ko a kanuyalen do kuma dɔ b'a la ko a kɔnɛ do kuma dɔ fana bɛ bolomina na ko a balilen do ko a ti bɛn cogosi la o fɔra bolomina na bolominɛni ko a ti bɛn o fana fɔra doni kumaw kɔnɔna na wala bolomina kɛra mina fasara mina shubahi lati yutlabu tarikuha bil hadith al muttafaq alayhi wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam al halal bayyin wa haram bayyin wa bainahuma umur mushtabihatun kadra al-silabama bolomina dogo ko akanwale do dongela dogo ko akwane do dongela dogo ko abalile do nanga kuma imbe bi saginga to dongela folo de ma sisan danu andanda do luka kola anga kuma tolu kan minun sen tege sabatilen bɛ dɔɔni na i k'a dɔn k'a fɔ an ka laɲini ye o de ye bari ka sababu kɛ o dɔnnikɛla fɔlɔw tun bɛ boli fɛn min ye sisan tɔw bɛ boli ka sɔrɔ o de ma maliki tun bɛ ban faama ka maaw forcer u ka tugu ale ta ko maliki tun bɛ ban o ma ka faama bali o la sisan taw olu bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka faama karaba kɛnɛjalan kan k'a dɔn u ni dongo da fɛ u ka bɛɛ lajɛlen bali o ta ma fo olu ta kelen ko turula a kan kan yɛlɛma dɔnna kow la diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen ala k'an kisi ala k'an sutura kola an ka kuma in bɛɛ bi segin ka sɔrɔ dɔnnikɛla fɔlɔ de ma sisan an t'an da don olu ka ko la an ka kuma t'olu kan minnu sen tɛgɛ sabatilen bɛ dɔɔni na i k'a dɔn k'a fɔ an ka laɲini ye o de ye bari ka sababu kɛ o dɔnnikɛla fɔlɔw tun bɛ boli fɛn min ye sisan tɔw bɛ boli ka sɔrɔ o de ma maliki tun bɛ ban faama ka maaw forcer u ka tugu ale ta ko maliki tun bɛ ban o ma ka faama bali o la sisan taw olu bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka faama karaba kɛnɛjalan kan k'a dɔn u ni dongo da fɛ u ka bɛɛ lajɛlen bali o ta ma fo olu ta kelen ko turula a kan kan yɛlɛma dɔnna kow la diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen ala k'an kisi ala k'an sutura kola olu dɔnnikɛla sen tɛgɛ sabatilenw bolo doko a kanuyalen do doko a dagalen do doko a kɔnnen do doko ko a balilen do n'o ye bolomina ye nka min ye bolo jigin ye bɛɛ lajɛlen bɛnna a kan ko o kɔni dagalen do bolo jigini maa si m'a fɔ ko bolo jigini bɛ sali tiɲɛ san 1000 jatiw kɔnɔna na maa si ma kuma n'o ye ko n'i bolo jigin k'i ka sali tiɲɛnen do abada dɔnnikɛla si ma kuma n'a ye nka n'i bolo mina i ka a balilen do sali la dɔnnikɛlaw caman kuma n'o ye bolomina fanfɛla fɛ bɛn kɛra sali min kan o ye bolo jiginna ka sali baasi foyi tɛ bolo jiginna ka sali la nka bolomina ka sali kuma fila bɔ la bari n'i ye fɛn kɛ min balilen do i k'a dɔn k'a fɔ o ma ɲɛnabɔ fɔlɔ ala kɛra ko halala jɛlen do haramu jɛlen do nka ko dɔw b'olu ɲɔgɔn cɛ o bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ o ɲaamilen do i ka ɲaamilen to i ka i sinsin jɛlen kan k'a fɔ bolomina yɛrɛ ko a haramuyalen do sali la o fɔra naqalaha muhammadun as-sanusiyu fi kitabihi shifa'u sadr i k'a dɔn muhammadu sanusi ale ye bolomina haramuya fɔ a ka kitabu kɔnɔ n'o ye shifa'u sadri ye a kumana masala tan kan o kitabu min kɔnɔna na wa kadhalik naqalaha al-hattabu wa ghayruhu inna al-kalami ala al-qabd fi as-salat hattabu o fana ye a fɔ o fana ye haramuya fɔ tuma min n'a kumana bolomina ka sali kɔnɔ ko bolomina haramuyalen do sali kɔnɔ nin kɔrɔ tɛ ko an b'o de kan dɛ an bɛ k'a ɲɛ de fɔ aw ye kuma min b'a la dɔɔni kɛnɛ kan an bɛ k'o de ɲɛfɔ aw ye wa min al-adillati aidan hadisul musii salatahu allazi zakaratuhu riwayatul hakim daluya min b'a jira k'a fɔ ko alakira ye sali ɲɛfɔ mɔgɔw ye dalu diyɔrɔ la mako bɛ baara la yɔrɔ min yɛrɛ la tigi alakira ye sali ɲɛfɔ k'a ban pewu a ma bolo fɔ n'a y'a sɔrɔ bolo tun bɛ kira bolo komi n'a fɔ sisan mɔgɔw a b'u bolo cogo min walahi alakira tun bɛ fɔlɔ ko ale de fɔ nka n'i y'a dama maga la a m'a fɔ sisan mɔgɔw bɛ k'a ta cogo min a tun t'a bolo o cogo de la o de kosɔn a m'a fɔ o ye ko jɛlen ye n'i ko bi mɔgɔw ka sali mankanko tɛ fɔ u bɛ kɔrɔ ka min fɔ o ye bolo de k'a sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔw ka kitabu i b'a ta k'a lajɛ a kun fa kun bolo jɔda ka dɔgɔ a la kosɛbɛ parce que a bɛna mustahabu yɔrɔ de la ne hayatu salata a bɛna yɔrɔ de la o n'a fɔ dɔnnikɛla fan bɛɛ lajɛlen fɛ taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen dɔnnikɛla fɔlɔw kumana n'a ye ka k'u kɛ hayatu salati dɔrɔn de ye k'a fɔ ka kɛ masala ye diina lasili masalaw ka taa fara olu kan furu bɛ tiɲɛ ni masala min ye ka taa fara olu kan jɛw bɛ tiɲɛ ni masala min ye ka taa fara olu kan o ye bidiya de ye komi n'a fɔ o sabatira Ibn Baz ni Ibn Taymiyyah ka kuma la cogo min
bidade walma andi sali ngam ko fe bidade duni kala bela jenen be no ka ko bidade angala nyin mi aka wakala maka fuku bolo jigni o de kira ka sali nyi focco ko sallallahu alaihi wasallam ala kira e cella dunya ka fuko ni bina sali ibisenya ko fe ibe ka bari ka kalanke kala ton kala bunya sem manan no yima qur'an le bokala anya fa sali bara famba be ode ko fe be ka bari ibisro ka ruko ki tege faraw da ikum lengruka fo isun fe mbela jelenga ma fo ya ki joki tle ba ko ka sami allah liman hamida ibi tle i jole fo kolo bela jelenga joro soro ko fe bi ko kolo jo ko fe be ka bari ibi sujudi bi ki tema fo ya kamin du makolo la fo isun fe bela jelenga place soro ko fe bi dake ko be ka bari ko fe ibi ngolo korta ibi dake sigle mana salinye fora ayini chugwala ko do la kelenga salite dafa fo aka finni le bara ni hadi sei ni mfochoko ino ye hakim kan mfochoko ni o ye bangali bade ni fenja tili ni robo bara sale kono fardawla ni kan feuna nga bolo mina ni ma fo ala ni yeddalu la jelenye ka foko bolo mina nyini ni te sale kono kama bi qawl fasl chugom Sheikh Abid al-Maqal fasl joni adla maka kuna fundla mami ngumbe kuna fundi di maka saudia mami ngumbe kuna fundi no de ni gida windla al-qawl fasl kajira ko bolo bi jiginde o ko so na ko nyagami yenno alaka hinanu belajelen alaka yafanu belajelen do dalil ko mufti al-malikiyya bi makkah taqadima malikiyun ka mufti de kundo makka korole ka kitabin tawara yomi ya bi zabi malmo nasa sabatira madhab ko kanala ka foko bolo sallallahu alaihi wasallam ala kira sallallahu alaihi wasallam agabla siralina ka kanale minyi anaga barabe minyi da anna wode bolo jigni anya hadisi flafo anya jira Allah ka foko hadisi ngacha angala nyina mbe sabata hadisen non plan de menengo uqbata ibn amr al-ansari alaka hadisi fana ben nana ka sanadi abu daud de alaka fi sunani ka foko anu uqbata ibn amr al-ansari qulna la hadisina salatu rasulullah sallam kine gam mo ko ama ko anki were ka bokira ka salim chuguma joraw nyekuro la misli konana kabarla tumami naru kura ya teguda kumbelenguruka ay salik ke chugo bela jelen fuka ban tega nga ba yoro abela jelen fuka ban wala ama tegemina ko fo min be baaje da kafoko tegemina inkuntin wa naw listithhab ma abana ibqa ma kana ala makan ومثله البراءة الأصلية وهي البقاء هكذا الانتفاء الحكمية حتى يدلنا دليل الشرع على خلاف الحكم فيه ما ولا كما كسيمي السبتراني حديثن كنو أن الأصل في الصلاة هو إرسال اليدين وأن القبر ليس من أعمال اللازمة في الصلاة نمبي من جرانا nimbajira na de kafoko bolo jigni ode dona hadise kono ode sabatira hadise ko mi he bolo minani ni dalu sahara nae kana sali ke choko konna ni sunna konna na ni dalu sahara nae na ke choko dona o fana e fin ni anda bisama ni ala sonam ngone min fo kerengere nyima maliki yanke we bari aka don kafoko jien kala mo bela jelen benaka kafo mami ni itite donina watila ke choko la mimmi wajibi o eka la dege ni karamo do mazhabi koyi watin do kera la jamakulu do be no lukumba fika afegenya nga usagi no ko bibina dina kuna fu yorobbe la jilena mazhabu yo ko ba pe la jilena halni ayasro modo be no baise minun hagli sunani hagla warewe minni o karamo min senteke sabat lembe sunnala ni akata bolo ni osgili donendo na hadise la ani qur'ani la do baise ka usenteke fegenya ka jira ko karamo yere ko ni hadise sahara o me karamo dola ko ne hadisi sahara ko ibilla man katro dima me o kaba ko kuma e kuma ni dakabana kuma de ko muna amira nyefi dakabana kuma ro mundela masimatu alman maliki ko fo idangana len ko de ka fo ko alman maliki te kuma na ni do me fiu fo idangana len ko de ka fo ko alman maliki mazhabi qaida do de bala asipasima sigile me fendo ka tika fo ko maliki ka kuma kelende asipasima sigile me feminunga ulu gili donedo qur'ana o ya asipasima folfoloi qur'ana ka donito kuma hadise bi soro kana hadise na ka baraka minan to o baraka minan to nu ngo kuma be yende e ga fa hadise sara mi hadise masa hadise makobe fen chama de la minni sanadi salini matinu kecho tekele bo minum bo o donko fese ni iyo o idlona o do la kelena ima fili ka fo bitla ka fo kaybe munaqashata o keto kama kaka jose nguruja kika yitahadu fese kele ka mo to ame minni ni on fe akai ni o fam nam ando na maliki ka mazhab ko na
boloko la yala a bɛ kɛ cogo jumɛn de la fɛn tɛmɛnen kɔnɔ a y'a dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ minɛli ni tɛgɛ bilali i k'a dɔn k'a fɔ ko ye masala kɔrɔkɔrɔba de fɛn kura tɛ dɛ ayi fɛn kura tɛ a b'a kalama si aw u n'u ka taabolo bɛɛ lajɛlen hali min ka surun khawarijal n'o ye ibadiyaw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen bɛ kun bɛ min kan kɔrɔlɛ o jumɛn ye o ye bolo jigini de ye maa maa tugulen kun bɛ Ali ibn Abi Talib ko a bɛɛ lajɛlen kun bɛ bolo jigini de u ka taabolo bɛɛ o bɛ mun de jira olu ka hadisew b'u bolo u ka daliluw b'u bolo ka asaruw b'u bolo o kumana k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ kuma kura ye diinɛ kɔnɔna na nin tɛ dogodogonin ye walima k'a fɔ ko fili donna fɛn kɔnɔna na Maliki ye a bolo kɛ tan ye faama ye Maliki non u b'a yɛrɛ k'a fɔ e ma dɔnni yɛrɛ a bɛ kɛ n'a e ma se k'a kɛnɛ yɛrɛ kan maa min b'o kuma ninnu fɔ kuma kuntan ninnu e b'a dɔn jɛkuluba dɔ de bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ bolo jigin de kan wa u ka daliluw b'u bolo u ka dalilu sɛbɛntɛlen fana b'u bolo u yɛrɛ ka dalilu na cogo la komi n'a fɔ ni Ala kirila la k'a fɔ an ka na n'a ye min na n'o ye cogo min an y'a fɔ aw ye Abdullah ibn Zubair as-sahabi jalil an y'a fɔ aw ye ale kun ye bolo jigina de kuma wɛrɛ minnu fɔra la a ka baara min sabatira o de ye bolo jigini ye Sa'id ibn al-Musayyab olu kun ye bolo jigina de Sa'id ibn Jubair ni maa ba ninnu diina ɲɛfɔlaw ladɛgɛlimɔgɔw ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye bolo jiginaw de ye Ibrahim an-Nakha'i o fana kun ye bolo jiginaw cogo kelen de la Mujahidu fana kun ye bolo jigina de ye Ibn Sirin ale fana kun ye bolo jigina ye Al-Hasan al-Basri ale fana kun ye bolo jigina de ye Ata ibn Abi Rabah bɛɛ bɛnna ka fɔ ale kun ye bolo jigina de ye se ka foyi t'a la dalu sahalen don Layth ibn Sa'd bolo jigina de kun don Malik ibn Anas bolo jigina de kun don Ibn Jurayj ka fara mɔgɔ caman wɛrɛw kan n tɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen jɛ silamɛya wɔsɔra ni mɔgɔ minnu bɛɛ kun ye bolo jiginaw de ye o bɛ mun jira n na o de ye k'a fɔ ko ni maa min y'i bolo jigin kira ka ladegini la e ma fili fiyewu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma Maliki ka mazhabu mɔgɔw kuma bɛ ɲɛsin ka tɔrɔ anw de ma sisan a k'a dɔn Maliki ka mazhabu kɔnɔna na alimami Malik a kun bɛ Madinakaw ka baara kanda ko sugandi maa kelen ka kibaruya kan o y'ale ka lasiliw dɔ la kelen ye a sinzira min kan a ka toliw la hadise dɔw la hadise minnu n'a y'u lakali Muwatta kɔnɔna na aw b'a kalama hadise caman baden de bɛ Muwatta kɔnɔna na ne alimami Malik y'u lakali nka a ma baara kɛ ni u ye wa a ka mazhabi ka taabolo yɛrɛ tɛ aw b'o kalama o hadise ninnu n'a y'an ja an bɛ sira fara ka don o hadise ninnu dɔw kɔnɔna na Maliki ye hadise minnu fɔ Muwatta kɔnɔ nka a ma baara kɛ o ye jumɛn ye a dɔ ye alimami Maliki ko ale tɛ tɛgɛ fila kɔrɔtali dɔn a y'o fɔ Mudawana kɔnɔ ko ale tɛ tɛgɛ fila kɔrɔtali dɔn foyi la kabini sali ka bariluw la fo ale t'a dɔn majigi la a t'a dɔn kɔrɔtali la ka bɔ majigi ma fo sali daminɛ dɔrɔn de la hali o yɛrɛ i b'a kɔrɔta dɔɔni dɔrɔn shay'an khafifan Maliki y'o fɔ Mudawana kɔnɔ Ibn Qasim ko tɛgɛ fila kɔrɔta ni baara n'a ye ko kun ye da'ifu de ye Maliki bolo fo haram ka bari dɔrɔn de la a ye Mudawana lajɛ juzu fɔlɔ pazi 68 Mudawana a juzu fɔlɔ pazi 68 a y'a fɔ yen de ni Malik ko ne tɛ bolo mina dɔn o cogo kelen de la a ko a tɛ bolo kɔrɔtali dɔn k'a sɔrɔ a ye hadise 6 de lakali Muwatta kɔnɔ tɛgɛ kɔrɔtali na haram ka bari tana na komi a b'a kalama Ibn Wahab ko Ibn Qasim ko ale de tun bɛ Maliki ka baara cogo dɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ a ka kalanden bɛɛ lajɛlen kan ko sabu an bɛɛ tun bɛ kalan na a bolo nka anw sugula ni ko wɛrɛw ye min ni a ta tɛ kelen ye o kosɔn Ibn Qasim wasara n'a ta dɔrɔn ye kosɔn Ibn Qasim b'a ka ko kalama ka tɛmɛ an kan o ye Maliki ka kalandenw yɛrɛ ka sariya ye Ibn Qasim a ka kalanden minnu ye Iraqikaw ye olu ye min lakali ka bɔ a ma olu Ibn Qasim ta bɛɛ kɛ kelen ye fo a mana kɛ olu ye min fara kan olu ko tɛgɛ minɛni yɛrɛ ka bolow da ɲɔgɔn kan ko a balilen yɛrɛ don olu y'a bali yɛrɛ de olu ma dan ko a kɔnnen don olu y'a bali yɛrɛ de o b'a yira i la k'a fɔ ko Ibn Qasim kelen ti kalanden ye min ye tɛgɛ minɛli kɔn Maliki ka mazhab la kelen tɛ an bɛ Muwatta kɔnɔ sa kunutu masala Maliki ye min lakali Muwatta kɔnɔ kunutu kunga o ye a ye hadise min lakali ka bɔ Ibn Umar ma ko a kun ti kunutu kala sali la kunutu ko masala gan a ma dɔwɛrɛ fɔ n'o tɛ nka Maliki ka mazhab maa si tɛ yen nɔ min ko kunutu ti kalan fajiri sali la Maliki ka mazhab maa si tɛ yen nɔ min y'o bali mazhab bɛnna ni Maliki ka kumakan ye ko kunutu bi kalan fajiri sali la k'a sɔrɔ a ye hadise min lakali a ye asaru min lakali Muwatta kɔnɔ o b'o fɔngo ɲɔgɔn ya o cogo kelen de la
nga maliki ya lakale muwatta konana ka fo ko ni almami sallallahu sigile fa sallu julusan ajma'un abila jilen ka sali aw sigile maliki kote muwatta kon nga maliki ya mazhabe jumai o de ka fo ko ni mamin sallati ka sali chenedo abi mudawwana kono chogodi wa maliki ga je nyon fana ma fo nyon ko sali chen na nini ngana muwatta ko kuma ngobla ni nyon ka cha antina se ka fa ma bila jilen nga ni maliki ko aliteni ndon okorode la a'rifu la amala bihi inti barado nay wala ara man yuqtada bihi yafaluhu mama ye ni mawbela daga ni minye ko abo bara balma aka donga fuko tege minali malike mazhab ko non ika do ka fo odi makruhi bin kanwaledo be tege jiglide de boloji ko de kanwaledo shawqallu o yanga dina tawrodo ya masdar doy oy malike mazhab kitab bay kalan ko nana ika do ka fo bela jilembo odi kala shawqal ale ko chukodi ko wasadulu yadai ko saliba ko sali kanwa fen minun kanwa ledo salla ko e saliba ka bolo fla jigu amma kuma fla fo alade amma qawlani fo amma taraddudu fo qawlani te taraddudu te ake kun doron de be akona kumina odoron de be angala nyine mi yendron oyde minga nga ke salla yo de fo nga bike kumina ukmana watiyan wajibiya min ga ke sallah shekul yo de foni ako wasadulu yadayhi sali mustahabula ko ki boloji malma na so etlenen do ne nti be ke be shekul de kala ngara mo yi shekul de jirana bu ko de kala o de ala ke daga sunna jirana la o de allah tabaaraka wa taala ka kitab fachari fiqhi o do jirana la nga masala bela jelena dongelen ndagele ekana kani chune kan ko abita kungo bila wala ba jumayi wala ba dina yere bela jelen bila lidi islamu kana mo nyugo dina la akana dina ne bo mo gola maliki mazhabula shekol makuma fla fo bolo jiginina ay bolo jigin do nef munashiri alifana bangali kaka ko sadulu yadin munashiri yofu ako riddan hakaza mandubuha tayamunun ma as-salat ta'minu man salla ala jahr al-imam wa qala rabbana lakal hamdu ada man amma wal qunut fi as-subhi bada iridan wa tasbihu as-sujudi war-ruku sadulu yadin takbiruhu ma shughul wa bada an yaquma min wustahu wa aqiduhu ath-thalatha min yumnam bil ashir kotende wa ujmain nebe bolo jigin filamon nga sralayi nga tle balmon aka don ka foko malika masabi bolo jiginde ode mashhuru ye ode mu otamadu ye ode koson aka mazabu franfasel kelaw unye mo no e khalilu ibn shaqai awasarano de o foloy aka sipasma sigile meminga we madina kaminum be kira ka bara labando sahabo ka bara fi ani minun tukura sahabo ko uluka bara fi ika do ka foko maliki bi o bara inde ta o baso ba chama me o ba jere ko adi se woro mi mana fo endoron o e man suku walma ma kelen kibara mana fodron o e man suku sunna mina chugo nyuma maliki de bodo aflana ika do ka fo maliki ngo fana ko di ko tabulo qaida de bolo ni ma min tlenen ikanga ko tata chugo mi ikango fam minganga blanya ni minganga to ko fe bo fam misali maliki mana min fo mu'tafiqula na hadisi min fo ka fa hadisi fo da materi ay min fo hadisi fiqhula parce que an tukura ko fiqhu ko de la ay min fo la o de bibla nyifi ni oboray ni maliki min fo mudawwana ale be fiqhu de na ay min fo mudawwana la ambe obla nyifi bida muwatataka ni maliki boray juman bena martaba flana la jonde bena martaba flana la we Abdurrahman ibn Qasim ale mana min fo mudawwana la obitugo maliki tala ani ale mana min fo kitab wala la min te mudawwana yi obitugo mudawwana tayna ni oboray ni maliki ka kala ne were mana min fo mudawwana la obitugo ibn Qasim tala ni oboray kala ne were mana min fo kitab wala la min te mudawwana yi obitugo fana la ni ntomi woron o nyedo nendo mazhabi nyedo mbawofi wala ni mami be chinyina ni betli yanyi iba do yanno mi ka famin be o jumai maliki kuma na bolo fiqhi ka muwata kuno wa ay riwaya duron ke ga makuma fiqhi ka kuma nya fa jugum ay riwaya chaman ke muwata kuno amu yelema amu ame o hadisi we hadisi numbe usabat ledo halni ayasro ay do bo muwata la ka do faraka obinata ay minun sabat len to no be muwata la halbi nga modem chaman be no maliki mabarakunu kaga mazhabu ta kayre riwa dorondo aka donga fuko abakalama mimbe abakalama ato ko min gama bodo ijtihadu chaman de babulola wala muwatan ale tashidona aka fiqhi ama kuma afiqhi ka yenno anyele manaka to jumaima anna na muda wana munde nana
مدونة. وقال مالك في ودع اليمنى على اليسرى في الصلاة قال لا أعرف ذلك في الفريضة لا أعرف ذلك في الفريضة وكان يكرهه ولكن في النوافل إذا قال القيام فلا بأس بذلك يعين به نفسه. انتهى. معتاد جزء فلو بازي كمن بيورو أني كنونتو دار الكتب العلمية من طبعا جزء فلو بازي كمن أني بيورو أني كنونتو أبيندي كوالتي بولو منا دو فرد صلى علي با كوين ركوي كوكم باكم كوني نافلة جانا تسكير مناي نبي لافيا نرواي كم مالك ما وباب بعنيه كفكو بولو منا فرد صلى عليه في كوا كونيدو akwa leta don farda yɛrɛ la doni jigina kwa kafa bolo kuma dimide akumbe tan de don ta da borata o be ngalon de doni kuma ureto mbi kuma don kuma de ko nye felen flen ni awye minum be maliki kalama no yu ko nyina mayaki ka fara malika o luka kuma kan flen ni ka dawma kuma nu ko be le mani nyege be do kola choko kana so kuma na sam وقد وجدت من ذكر أن أهل المدينة لم يكون يقبلون قبل الإمام مالك ونقلكو عليه مغصرو كمن أفو لك اللي بقى شكل كسب مدنا كولا منهم كنتي بولمنا كقول المال مالكي ودلوا تشامان سرولا مدنا كولا منهم كنتي بولمنا كقول المال مالكي قال أبو زرعة الدمشقي أبو زرعة كونوا الدمشقي كاي عليه فترة هجرة كمفلان بيسيجن كلي رحمه الله عليكو وحدثني عبد الرحمن بن إبراهيم أنا عبد الله بن يحيى المعافري عن هيوة عن بكر بن عمرو أنه لم يرى أبا أمامة يعني ابن سهل واضعا إحدى يديه على الأخرى خط ولا أحد من أهل المدينة حتى قدم الشام فرأى الأوزاعي وناسا يدعونه هكذا أثر رقم بكلكم ولولا بسيغ ندور أبو زرعة عليكو عبد الرحمن بن إبراهيم يا فالي كبا عبد الله بن ياما كبا هيوة ما كبو بكر بن عمرو ما ako alema abu umama tayi bolomina na fiu wa alema masiye madina kaula mimbu bolomina fo alena ne shame ale lawzayi comme nya fanya lawzayi tafawi were kumbe mo sugandi de nayi jay bake nayi jay batu ale ma were du bake wala me min fawe mazhab kon nana mashhur ni mota madi minye ani chere minye ala qawlu bil irsal bolo jignidi wala akado ka fuko fiqh web ni ma ko bala bota ibe kuma soroyino ni nati bi bolo ni ba feka ni masalan ka alaji kwai fiqhi wabu tay kalaji basro hadan ni awdo salamon ne go yala ma were kunte no yerewa kamini ko kun follow la kuma ba kalama Jabir ibn Zaid basra ya fa ani uma ne ka ngo ale yere bangina hijira mugan dondoro le bangina watela ngolu gunye bolo jignangude comme ya fa santu ko sabaka dal alami ya wolaji ika donga fako bolo jigni shiyaw da mama kengirnai ibadiya kumbu bolo jigni Jabir ibn Zaid wote ma dogole imam yi basu kya ga bisinga yi ado bal al irsalu qawlun mawjudun inda al madahib al arba'a kuma do asurla madhabnani ma bela jili ba kalama bolo jigni madhabnani ma bela jili ba kalama أمون مولى البشير عليك حكم الصدر في الصلاة عليكم مناكا أقوى ما حكم الصدر في الصلاة فقد قال إليش في فتاويه أما بعد فاعلم أن سدل اليدين في الصلاة ثابت في السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم وأمر به بإجماع المسلمين وأجمع الأئمة الأربعة على جوازه فيها واشتهر ذلك عند مقلديهم حتى صار كالمعلوم من الدين بالضرورة وأنه أول وآخر في إلهه صلى الله عليه وسلم عليه دلو سبتي كاجرا كفوق بلو جغني سالي أسرت لمبي سنة لك بارك لما صلى الله عليه وسلم أن يمر لك ني سلاما بلا جلنغا بنكاني كفوق على كرا صلى الله عليه وسلم أن يمر لك سالي kon sali nyamare gadi se sale bela jelena ama bolo mina fa ma dore fo bolo ba no lako ko mina fo jigni ko kuma fura awi kuma damna chugumi nyema nani bela jele ntikira adagalika bolo jigni dagalika sali konnana o yere kera kuma bangalia dogolente alminum buka mazabu konola fa Allah bana ka ke ko mina fendone dina lami darrai hal miri tala bisinga don ire mate iba don fana ga fo bolo jiginde ala kida ka bara folo odi ala kida ka bara labani sallallahu alaihi wasallam ka jira ka fo bara folo do we jumani adise minni maliki abu
alama jana ka bon mawata kono ka sahibun sadima ni bukhari ka yi wasa dola ko mawkero bunya mariya ce ka akininda numan nongo ko ka akininda oka salila ni hadisi ko mawkumbu ukume mawnya mariya kuma inna chukola min bala dogolen tawla hadisi minunu abi fo bolo minana hadisi minunu mi fala ni wati ma anta antege ma ba hadisi bela jelen fawi uba jitika sefo hake minuna min bala minu nyere ba jeto lubo don ba do ka fa hadisi salente hadisi minun beno lolu kulga giri min bola idi trabu minun ni wa sanadi ke chugo ni utisika jo ninje ndalu jorola ko fana dogolente hadisi donawla comme na fo fosifisili kela utlene unyi anye fo chugo mi dalu nye mi ni yae unyamariyara ni ninke chugo nyi ko ga bolo kala mina numa bolo kala mina ni kini bolo e ko e dalu de nesdo ka foko awa ukumbe bolo jikinde na asuro ukunye bolo mina na we ka koro okoro de nyamara ngumbe ke de ko ka kelen koro bita minke ka koro ko ke dina la otike we abasude muhaludo sharatiki ka sallallahu alaihi wasallam aka foko mawbi ka minje ko ke wala o ba jara ko de link me bolo jiginde la o jonne wuddege bolo jigina alakira yede ba bolo jig alakira baranki wodo wuddege bolo jigila donc ni mbajira ko kiraga bana folo ko bolo jiginde bari alakira ko sallu kama ra'aytumuni usalli ay sali comme ay nyembi ka sal chogo ko bajira ka fuko wi alakira buko bolo jigi ko so fana ko buko bolo jiginde wa amma dalilu ala annahu akhir fi ilayhi wa amara bi sallallahu wa istimraru amal as-sahabati wat tabi'in alayhi dalu ya min bajira ko bolo jiginde kiraka baraw labani alakira sallallahu alaihi wasallam aka bara laban a folola bolo jigina labanala wade sahaba ka bara dumali ani minun tukura sahaba ko wakati nyuman bela jelenga bara dumena bolo jiginde ka ko alman maliki ko bulne qasim karwa la mudawana la akwa leta do alakira ka sahaba muawiyatu sulami dotri sore ku u jolento alman be kala no be salikono muawiyatu sulami alaki donye na madina aleko ko yarhamukallah sahaba yu woro gosi bolo ngasur woro gosi alakira sallallahu alaihi wasallam ko ba kalama asalido ka foko alakira umamata amode musu akumba ta ka to salikon abata basi akamangunga ka to salikon nan ko be bunu sai mini ya fa ka yoro la chokomi ka fo wiga bolo ko ngele ya chokomi ayi ajira ka foko akunti alakira bolo chokomi adonin kama adenge mimbe no anyire ittisalu kenayi bare ayuro la akuma nan tliyen ibnu saymin akwa kundo chokola kira sallallahu alaihi wasallam farda salla bika sallim qowi ay salim bela jelenke ni umamatan ababulo nabina sujudi ke bolo doginondo wakati la abasi nga nabi jolula abeden siga kamongo abeden mina okoro mu we mu de jirana ode ko tonne ko uma bolo go mbe sisa mo bolo chokoma kunta ala kira bolo tenno sallallahu alaihi wasallam nango me sunna de nyinde anga ndulo dayele ka hakil dayele ka kolosiluke ame famme do soro sahaba uti fili ala kira ga bara la ba makoy sahaba uti kira fon makoy sabulu bi kira ka ko bela jilen kolosi bitu kira ko ode ko so almami maliki ya sahabo ka bara fara ayanka ayan min benedo ani hadise ka hadise min sahaledo hadise min kesile me ka bo donnin ka sosolima ani benka ayaka tabolo in sipasi masigi nani deka wani maliki ye anyini nen di fe chogo sila ika fo kibi proto ka bo kata kibi da ko re nyini fawre fe kasro ni sipasi man nani sigle mbe yi bolo ni bora o itlogela de yi bolo kana fo ba fo bi ma wore sama katay no ay kanoke وقال الإمام الشعراني في الميزان في جواب شرذمة من البطالين يقولون كيف تترك الآيات والأحاديث صحيحة وتقلد الأئمة في اجتهادهم المهتم للخطأ ما نص إن التقليد الأئمة في اجتهادهم ليس تركا للآيات والأحاديث صحيحة بل هو عين التمسك والأخذ بالآيات والأحاديث صحيحة فإن القرآن ما وصل إلينا إلا بواسطتهم مع كونهم أعلم ممن بعدهم بناسقه ومنسوقه ومطلقه ومقيده ومجمله ومبينه ومتشابهه ومحكمه وأسباب نزوله ومعانيه وتأويلاته ولغاته وسائر علومه
وتلقيهم ذلك عن التابعين لمتلقين ذلك عن الصحابة لمتلقين ذلك عن الشارع صلى الله عليه وسلم المعصوم من الخطأ الشاهد للقرون الثلاثة بالخيرية أما المسلم أما المعلم الكلام ما تلوغلين لو بينو كفاني كما كان كفاني دوني كلا سنتكي سبت اليوم وكدوغيا ما كلوكا جرين كنيسي دينا كما بوما المام شارني كو كميزان كوننا o masu yan cin kala nun ga jabla ko uluka kuma yede ko la mbiari aya usale unto chogodi aya bene ani hadisi sale unto chogodi kadlon manin fila ulu chirama wa manin fiu ka ijtihadu jijali minni filibi se kadola nu yere ko ni hadisi sara ko de anga mazabi ko la ambo ko chogodi ako nyema nun loni uka ijtihadu la oti ayan toliye ota de se toli salen toliye o de sominali re jatiye animna ni jatiye ni ayan ni hadise salunye bar qur'ana masiyama fonu luga sirade ulude ka don nga boni mo mi min o kofe ulude be nasukhudo o de mansukhudo ninde ni tuse ka boy ni mbora ninde kos ninde labla ledo ni ferekele meni ni wati ni nyoro ni kijogondi ni mbakuma foledo ni ndeta ledo ni mbole me ñon fe ni mbenedo ajigira nin kundela akoro ninde afacere ninde akuma koro ninde ani doni to bela jeli uliya mina jonna tabi'una uliya mina jonna sahaba uliya mina jonna sharati muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mawbidlo mo mola asite kuma na ire ni domoy la abada asite kuma na ire tay a bela jeli me kuma ni ala na kirata de kiramin dangalembe kabo qatawma kiramin shirira qarni sabay ku kany hadisu fana be uchwala ma wasalat ilayna illa biwasitatihim ma kawnihim a'lama mimman ba'dahum bi sahiha wa hasaniha wa da'ifiha wa marfu'iha wa mursaliha wa mutawatiriha wa ahadiha wa mu'daliha wa 'aribiha wa ta'widiha wa tariqiha al-mutaqaddam wal-mutaakhir wan-nasikh wal-mansukh wa asbabiha wa lughatiha wa sa'ir ulumiha مع تمام ضبطهم وتعريضهم لها وكمال إدراكهم وقوة ديانتهم واعتنائهم وتفرعهم ونور بصائرهم فلا يخلو أمر هذه الشرمة من آل الشيعة سلام نادي سكر هذه سديرا منهم ولوكا كودو أن لونا منهم نادي سديرا ولودما أفسفسرا كان ينيب كاكسي بو كأنغاني بو منو نيا باركي كتلالا أن لونو دلا فويد فرقا بلا فويد مولا imana kalan choko tsika fin faraka imana kigo choko tsika fin faraka mina na choko mindron mikete wala ni ma mingo tibe malagosi ko tigla ma tukuran nunko e ka do ka foko wala ma ka fi be fili da mi ka toron tigla bo ka fa be lagosi ni tsika toron tigla bo e ka do ka fo innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur nyu ka fi di toroliko ni ma du sukun fiara de ko juguye ala kan du sukun ngisi fiye fiyama du sukun nye fiara do bara chana wode bamblan wa qalu ma'idan liman qallada malikan mathalan نقول لك قال الله تعالى أو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنت تقول قال مالك أو ابن القاسم أو خليل أو ابن عاشر إلى آخره أكو وكما يوانا دفناي قال لي آسر كتاب تيجي kuma kologiria anga jose inkonno nanta afika kuma fo minye doya mai kanye sima wala miye ne miye kanye sima ai anga la nyere miye dron aka don ka foko akara mo ma jamfade ai awire de bina awire jamfa ni bolo jiginendo ni bolo mina ikara mo mi jamfade ire jamfa bo fiko jede kala mo yusuke ke dinaina joro fa dinaina sanu kundu bolo wari kuntu bolo ayi ko dulki koronnu anuka bal halalan o de dina nyuman to bolo anga bi dongo do mbaka chukuri dongo do kokro dongo do la hala kro ala ga nyuman bok ala ka nyuman bok doni kanto ko ni ba fongo ala ko ngo ala kala ko e ba fongo maliki ko ne doga kuma ko nya foto den de do ma ken den ne kin ala ga ji walma ne ba fongo ala ko ala kala ko e ba fongo maliki ko wala bul qasim ko wala khalil ko wala bun ashir ko جوابه أن قول لمقلد قال مالك إله معناه قال مالك فاهما من كلام الله أو من كلام رسوله صلى الله عليه وسلم أو متمسكا بعمل الصحابة والتابعين الفاهمين كلام الله أو كلام رسوله أو المتأسين بفعل رسوله صلى الله عليه وسلم
amba fo ni lomba ko maliki ko o koro de ko maliki ko ay min fam kono kamine alaga kuma kana ne ya fa maliki tatala de maliki tafu tala ay min fam alaga kuma kana abi aga ko ngobe fo ode kono ane ay min fam alaki daga kuma kana sallallahu alaihi wasallam walma ayisu minali minke ni sahaba ka barai ani tugulibaw sahaba tugulibaw ka barai o min yere welu ye min fam alaka kuma kana wala alaki daga kuma kana sahaba kuma ki sahaba fa ala kira bi jon ga sahaba do kira te tabi'u no tugura jon ko kira ga sahaba te tabi'u no tugura jon go fe maliku ngawati utugura tabi'u no de ko o ne mbe se ngador jon ma muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam joni muhammad ci allah tabaraka wa taala nunu be bonyo wona coko to kuma krode yela dagili min ke ni kira ka barai sallallahu alaihi wasallam muqallidu ga kuma ko qala ibnu al-qasim aw ga shaykh Allah jamani qala rasulullah tashaqal qala Allah tashaqal kono qala rasulullah ta kono fese drone ba kono ga dinan yi fukanye ka ngane bokadi drone ba kono ne go gi da biaka ika duka fo sarawu borabi we mo mi fo kuma ka mi fo kanani aya ye kanani hadise ga ta kitabu ba kuma go mbolen do bi wadi na chugani ko na chugani ala ya njara bi ni mi ulu yire ke choya kama wala ika do ka fuko ni muqallidu ko ibn al-qasim ko annahu naqala an malikin ma fahimaha min kalam Allah aw annahu fahimahu ibn al-qasim nafsuhu min kalam Allah na afaraku ibn al-qasim ko be sengata ala ka kuma kane ma ala kira kuma ka na go qala khalil mathalan annahu naqilu amma zikr malikun wa ibn al-qasim مجمعون على إمامتهما ومن خير القرون مالكي ابن القاسم بين كيرا ولوكا نيمايكا ولو فناننا واتو لفسمتولا شريا كيرا واتي وأما التارك للتقليد يقول قال الله أو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مستقلا بفهمه مع عجزه عن ضبط الآية والحديث وواصل السند فضلا عن معرفة ناسخه ومنسوخه ومطلقه ومقيده ومجمله ومبينه وظاهره ونصه وعامه وخاصه وتعويله وسبب نزوله ولغاته وسائر علومه فانظر أيهما يقدم ما المجين بلا مصر نيكول سليكن يرولا ما من مي بانجي جو كو ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ka ijo yirema na yare ga famuyaye ka fara le ka disika ka bo ayin kolosli ma anyema ani hadisin ani sanadi tuguli janko ka nasikul mansukudo ani adonito na akoka bolu don aya do jonde ya fay abi don mo jawnde la minu ngamunum ka cha nga siraka janko jugo فكان يقول فلا والمقلد كما جمعين بكنا قال مالك الإمام بالإجماع قال مالك الإمام بالإجماع ودي بكنا وعيمه أنت مشيدو وقف قالك وكراكو إنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور سكون يفيرا أتشوكو كجله فتبين من هذا أن المشهور في مذهب مالك هو كراهة القبض في صلاة الفرض باننا ننا kafo ko mingo ni donendo bebe mingalama maliki ga mazabla ode bolomina konye fardo salla wala siyama wal karahatu hiya riwayat ibn al-qasim fi al-mudawwana wa alayha amalu ahli al-madina jango refana makruye ode ibn al-qasim kama flali mudawwana kun madina ka barabi ode fanaka wa fi sunan abi dauda قال حدثنا محمد بن عيسى بن الطباع أنا أبي جراح قال كثيرا ما رأيت أطاعا يصلي سادلا سنن أبي داود أنا نكون كم محمد بن عيسى كو يا لكلي أنا كبا جاجما كبا أبي جراح كو أكاشالا نيني أطاوي بالسلي أبولو جغنين ولا دينا من الصحابة ولا ولو صلى أبولو جغنين إبي أفلغني أثر من فتانو بيبنا نسالكا كفو أطاوكما أبولو جغنين o bebe noka meni mena karlike o mabani mafiyo abarabu al-qasim kilana dare yetabiude ashabu alaikum abuloj qala al-hafid ibn rushd fi bidayat al-mujtahid wa sabab ikhtilaf al-ulama fi al-qabl fi as-salat huwa
أنه ورد حادث صحيحة في صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يذكر فيها أنه كان يقبل في صلاته. وثبت أيضا كما في صحيح البخاري أنهم كانوا يؤمرون بالقبض فيها. فذهب بعض العلماء إلى أن القبض في الآثار التي فيها القبض هي زيارة من ثقة مقبولة معمول بها. وذهب آخرون إلى المصير إلى الآثار التي ليست فيها تلك الزيادة لكون تلك الزيادة ليست مناسبة لأفعال الصلاة وإنما هي من باب الاستعانة، ولذلك أجازه مالك رضي الله عنه في النفل وكرهه في الفرض باختصار. وسرقا دون جلاو كم بني رشدي عليكم هو دون جلاو فانيا سابو بولمينينا سليلا ودي هذه سالين شامان بعدين أنا على كده سالين يفو على كده كسالين يفو لله صلى الله عليه وسلم أما بولوكو فواشلا أو أرسل دفعنا أنا بخاري كنا كو أكمل مونيا مرياني بولميناني ukumbe mo nyamara ni bolo minani salu ka hadisi ne kodo abi hazmi me lakali abi hazmi re koko le kon bolo kanga damide kata kirama ismail ko uba damide wana chola doni ngala do ko bolo mina bi hadisi minuna ko bi fara do ngade o bi fara ka chokoti jonde ko bolo mina tani do ko abi faraka do ko ay ikasali chena kasali nyefie mi ma fola katla goge awa fenja kwa nono tsekanya utifam wala dolgela ko sali bara do rete nzengena mbela fe bo bara udedo ko kono soda ngasali kono ni mi nzengena na ba bulu la fe na fla sala zake ko do ko so alman malik ya daga na fla la aya kon fardala wa amal ahadisu alwaridatu saniya fam ka fo bolo jiginde ni daluye ani ka mazhab kono ya fam nan tlalola adise minuna na bolo minana falaysa aktharuha sihahan wala hisanan wala salimin min ad-dush bal kulluha imma bayna mawqufin wa mudtarabin wa da'if wa kullu ma warada fi al-qabr laysa fihi khabarun illa wa fihi maqal fala yuhtaju bihi biwajhin ma minuna bolo minala ikado ka fo hadise bela jelimba bolo kroyano watina choya kama nango middo abela kilingili ambasoro alayre taminta o bita ere kelen da falena amba fika kuma suruja mo ka fam dron ka fuko nango ku la fledo ula fran sira minu atadi dilu wa tajrihu minu ngabare latleni ani defo mina ko fo adabu kunte utigila ma minu nyaari tella kale ka doga maide adabu kunde ka dina chiefo mo ye kwa mina fo ibi dangari mo dola ni kuma kami no kuma ga yere na ko no tite ega dangarli aw ati galasro wadela الدكتور محمد عز الدين ikado gafo alikmana bolo jignika kitabu kono ni ode sirsatul mabahith al-fiqhiyyin akmana konana bolo jigni salila akiru adalu Dr. Muhammad Izz الدين alikmana uka ikado gafo ko adalu furfure jumai ode ala kiraka sahaba ka bare ni tabi'una ani tabi'una ulu bilajini barake bi sadli aydihim fi salati kiraka sahaba yu bolo jigi salikonana وفلو جوني أبو بكر الصديق المام محمد اللكلي قال حدثنا عبد الرزاق قال أهل مكة يقولون أخذ ابن جريج الصلاة من عطاء وأخذها عطاء من ابن الزبير وأخذها ابن الزبير من أبي بكر وأخذها أبو بكر بن النبي صلى الله عليه وسلم إيكا دون كو نيا لكلي مكافو مكان كوكما فو كو ابن جريج صلى من عطاء لا عطاء يا من ابن الزبير لا ابن زبير يا من أبو بكر الصديق لا أبو بكر الصديق يا من الله صلى الله عليه وسلم ويقولوا جنيه وابن الزبير كان يسدل في الصلاة باتفاق الأئمة وكذلك ابن جريج الذي أخذها عن عطاء معني يكادو كفو جزء فلو بازي كم سبع عن بسبع ناني نيلو طار جزء فلانا بازي كم فلان كله مصنف عبد الرزاق جزء فلانا بازي كم فلان عن بيولو فلا الورو فتو المالكي جزء سبعنا بازي كم عن بيكونتو عن سيغي أبين نيرون بلا جلنا كافوكو أبو بكر الصديق بولو جيجي مننا على دلا كذا كابن الزبير لو يكيدا كصحابة باين وكم بابولو جيجي صلى وكم دا بولو من الجوسلا صلى باتفاق الأئمة بلا جلنا بينكاي أفلانا علي بن أبي طالب ابن حزمي ويلا كلك أبو عليما كافوكو ناكو يجي عندك صلى كاكم بي أكينين نونغون
akumbe minalige na kini mboloy numa mbolo nongona te fara la silla o be mo halla kono juzu sabana page keme sawantan sawa numéro keme nani binani ani sigi ni mbajira ka fogo khalifa alama jana kabama akundo bara few foni salijana kumana alaikum ga hakilla ali ibn abi talib kun ga hakilla e bolo jigindi akumbo de salla o de gafsani bolo minay na ma hata ngatro oma abdullah ibn zubair ibn al-muzriko wa sabanay abi wali feñen anya ma fila kabama nay bolo jigi ma fila kabo oma wa ibn zubairi comme na fo be qurtubi ka dasala chumi juzu mugana pazi kemefla ani mugo ani kele shawkani ko wala kalle kam ibn zubairi ma ka fogo alaikum ba bolo jigindi akunte kininda numanka wa be nelu lo tari juzu flana la pazi kemefla ani kele buna abbas ko alama jena kaboma ni ma min ya kanu ka fuleli ka turo ala kira salima sallallahu alaihi wasallam ko o tigi ki ladage ni ibn zubairi o be gidawju may ngono talkhisul habiri libun hajara al asqalani juzu folo pazi keme duru an binani an fula an sunanu abi dauda numéro keme wolobla an bisaba an duru buna basiko ni ma min ya kanu ka fuleli ke kadro ala kira ka sali chukuma sallallahu alaihi wasallam ko o tigi ki ladage ni ibn zubairi nanina abu umama ibn sahal mun hanif al-ansari lawsi al-madani ambakir ibn amr al-muafiri akwa alema abu umama tay bolomina na fiu duruna al-imam sa'id ibn al-musayyib inda abdullah ibn zaid qala ma ra'aytu sa'id ibn al-musayyib qabidan yaminahu ala shimalihi fi as-salati kana yursiluhuma sa'id ibn al-musayyib alaikum ba bolo jigindi fatul maliki juzu sabana pazi keme ani bikononto ani kononto worona al-hasan al-basri ibn al-munziri o yama fele ka wa al-hasan al-basri ma ka fa kuma bolo jigi akunde kininda numanka nailul atar juzu flana pazi keme flani kele al-imam mujahid ibn jubair mujahidu kumbe disi kambolo mina ko kuma be musannaf ibn abi shaybata kono chumi al-imam sa'id ibn jubair ويسيجناي إن عبد الله بن العزار أكو عليك رابي منونك فرسعيد بن جبير فرأى رجلا يصلي وادي عن إحدى يديه على الأخرى فذهب ففرق بينهما ثم جاء سعيد بن جبير أي تشيروي akeleme ka akininda anumanka akeleme ka bolo kelenda bolo kelenga ay bolo no faraga bonyona ka bolo bla fatul maliki juzu sabana pazi keme ani bi kononto ani kononto ni fana be musannafu na bi sheba konana babu man kana yursil yadayhi abo konana eno konontona al imam tabi'i ata ibn abi rabah an ibn jurayj qala كثيرا ما رأيت عطاء يصلي سادلا المعيار الجديد جزء فلو بازي كمفلا ان بيكونونتون ان ناني بولو جيغي مفلا لا كبو عطاء ما فيني كون كوفي عطاء علي تابيودي كما باكل ما تشوم انا الامام ابراهيم النخعي شيخ الكوفه وروى ابن شيبه ان ابراهيم النخعي يرسل يديه في الصلاه مصنف ابن ابي شيبه جزء فلو بازي كمسبا ani bisaba ani nani fatul maliki juzu sabana pazi keme ani bikononto ani kononto ibrahim an-nakhiyu kufango ko chukruba aliku ye bolo jigina de al imam ibn jurayj abdul maliki ibn abdul aziz ibn jurayj قال عبد الرزاق رأيت ابن جريج يصلي في زار ورداء مسدلا يديه fatul maliki juzu sabana pazi keme ani bikononto ani segi وتاني كلنا تاني فلانا الإمام محمد بن سيرين أخرج ابن أبي شيبة في مصنفه أن ابن سيرين كان يرسل يديه في الصلاة جزء فلو بازي كمسبا عن بيناني عن ناني تاني سبنا سليلا أهل بيت النبوة صلى الله عليه وسلم على كرا سمغو على كرا مدفلا الإمام القدوة عبد الله بن الحسن بن علي بن أبي طالب والإمام الباقر جاء في مرآة المحاسن أن الإمام مالكا سئل عن السدل فقال رأيت من يقتدى بفعله عبد الله بن الحسن يفعله المعيار الجديد جزء فلو بازي كمفلا عن بيكونونتو الناني
ni sirfi fila fana bolo jigi ma fila ka bo fana ma ko mena fu ko kala non tuguru ko wala to ko mi fini ko ko fe bolo jigi na tanana al imam al-layth ibn sa'd qala sadulu al-yadaini fi as-salati ahabbu ilayya fatu li maliki juzu sabana pazi keme ani bi kononto ani sig bolo jigi na tandurna al imam malik ibn anas jaa fi al-mudawwana qala ibn al-qasim qala malik fi wadi al-yumna ala al-yusra في الصلاة لا أعرف ذلك في الفريضة ولكن في النوافل لا باس بذلك يعين به على نفسه مدونة جزء فلو نسبة إمبازي بي ولو بلان كنتنا معلومة مالك أن يتفاوي كبا الإمام السيوطي عليكو قال الإمام السيوطي خالف مالك موطعه في نيف و70 موضعا يربي ولو بلان كودلا وبيك داوجو ما يغنو تنوير الحوالي هذه كمي bi waroni kononto naam al imam al bukhari alefana ku yebolo jignadi bukhari ga kuma na chogote kidaka bolo minajira bukhari re mune bela jelen ko na kuma kidaka bolo minaka hali babul istighanati minna ayufo kidaka bara na bolo ay bolo da bolo muna basku na yorifo kafo aya bolo bila ko ke mofo ay bolo inda mi katro ali ibn abi talib mayromi kafo okuma bolo bila ka baro ke ma amakira ka bolo mina yerefo janga na bila ka barake udi bi fam bukhari ga kuma ko comme na foni mamni sahihu la jaba surtan jumi aya lu tami yere fana fo amana ne sanadi amana ta ka sahihu sharti kan ay ke tarjama de drum ko tajira ko bi sahihu kuno wa ala dullu ala anna al-bukhari la yara anna al-qabd min sunan as-salat wa yattafiqu ma qawl al-awza'i الذي قال أن الصحابة كانوا يرسلون أيديهم في الصلاة نني لو ذايك كما بكيكلي كافوك الصحابة كمو بولوجي صليلا وأما قول كان الناس يؤمرون أن يدعوا أيمانهم على شمائلهم في صلاة ذلك من باب التخفيف عليهم لأنه كانوا يطيلون القيامة فكان ينزل الدم إلى رؤوس أصابعهم إذا أرسلوا فقيل لهم إذا اعتمرتم فلا حرج عليكم إكمال لمعلم إذا نقفكو uka bolo mina nafla la ukunye sengen noy bolo ko nyum bidem belu bi jigola ko de koson wa nafla jana kire de mena ko basitala ni adi sembo de cira dalu tan wolovlana asharatul alaf min as-salaf as-salih min as-sahabati wat-tabi'in bayirigaw ba tanyirigaw lubbe ko bolo jiginaw de kamini ma nyuma ko newna minun kan kata sahaba la ani minun tugrolo la aw yere feyano o wasara dalu bolo minana kele gunti abeg bolo jignati anga jamanam betu abeg bolo jignati o wasara dalu yemin suro islamat sentege sabatlo bolo wasara dalu zakarahu bakr ibn amr al-mughafiri lam ara ba'u ma matawadi'an ida yadayhi ala al-ukhra hattun wala ahadan min ahli madinati حتى قدمت الشام فرأيت الأوزاعية وناسا معه يدعونها وقد ذكر الأوزاعي ذلك لكن هنا الحاجة إليها أن يكب يعرفوي يا جرك فكو ألما أبو أمامة يبلو مننا وألما ما سي مدينة كولا بيمبي أبلو منا ولا وبايرك فكو بلو جيندي دلوك كني ودي سمت ليدو وهكذا دلو مننا سيغرو مسانا كبارك ما صلى الله عليه وسلم بلو جينكا amo fana fo hadith kasira hadith chaman de yajira ka fo ko kiraye rek ñu bolo jigna di sallallahu alaihi wasallam منها ما ذكرناه من أن أبا بكر الصديق قد أخذ الصديل من النبي صلى الله عليه وسلم أدو يا بكر الصديق يقول جيجي من على كرة الله صلى الله عليه وسلم أني أني حديث ور منهم فوي مدامنا الله bebe naga ka fo sali konnana alasru almanu lasliye bara balide ka bara foyti ke sali kono ni nyamara maddi ka fo kukake okumana bolo jigina ma bara kurake ale tora adama den rejo lem chugome odeka mana ni mamye bara kurake no bolo minay abinyino de fe ko kanan dalwe e dalo masrala ambi ton chukola wasra dalwe bolo jigina we sabana wede ka jabudi ka bo bolo mina hadithuma anga donko bolo mina hadithenu abela jeli kulluha da'ifatun إلا ما ورد عن سهل بن سعدي أن الناس كانوا يؤمرون جلاخ أنهم يفوي فلانا سهومي منكي بارا أوكي منصوفي كما نفو عني أفوي أدمان مالكي دلو من هرولا نيم بدنا كو كباراي أني صحابو كبارا من تقرول أن كان بقول لهم كم بدنا كو صحابو كبارا والتابعين وكذلك أهل المدينة الذي تم نقله حيث أنهم كانوا يرسلون أيديهم في الصلاة سبنا الدليل على ضعف الحديث وائل بن حجر كحديث في صحيح مسلم غيره
في اضطراب في الإسناد بمكي أسندك القمات كون يكادو كفوكو بخاري كان ينقلي بخاري كان يجرى كفوكو أما فاي أفا فاتورة كسرة تسكى هذه سلكة القمات يا البخاري عليه أجرى كفوكو فاين فاتورة كسرة منا كسرة أما جيك فلو نكالو روي دو يادلا ko kunya dogonde ona kera dogoni ko basuru korke ni nyere fana ka dogo wodi koson dalu dinare ka hadisiye ni juwala be magala al qawl sahih lam yasma' min abi fakadhalika qala ibn hajar wa zahabi takhrib tahzib mizan qala an-nawawi riwayat al-qamatana abihi mursal tahzib al-asma' flana fihi majhulain fa fi sunan abi daud an abd al-jabbari an ali baiti wa ali baitihi majhulun kama qala muzri flana ابن مسعود قادسي من طريق هشيم بن بشير الحجاج بن أبي زينب هشيم بن بشير كثير التدليس والإرسال الخفي حجاج بن أبي زينب قال عنه أحمد وابن المديني والنسائي ضعيف وقال الدارقطني أنه ليس بقوي وليس بحافظ وقال ابن هجر يخطئ كما يفعلون حديثه لم ينطعي جاء في الترمذي حدثنا قتيبة حدثنا أبو الهوسي عن سماك بن حرب عن قبيصة بن هلب عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فيأخذ الشمال بيمينه سماك بن حرب قال عنه سفيان ويعقوب ليس من المثبتين ودعفها ابن مبارك وشعبة وشيبة وسفيان وصالح من أبو بكر لما تقول نمي ضعيفين أبير دقاري سيفنا أخذ الكف على الكف في الصلاة تحت سرتي عبد الرحمن بن إسحاق بالا قال عنه الإمام أحمد وأبو حاتم منكر الحديث وقال ابن معين ليس بشيء وصالنتي دورنا جابر كحديثه دارقتني ميمبو في السند هي عبد الرحمن بن أبي إسحاق الحجاج بن أنيو فوقكو بدعي فيه عائشة كحديثه مبي كثلاث من النبوات تعجيل الإفطار كثر الأبام محمد بن أبان من بولا وغارككو كبوما لا يعرف له سماء من عاشة وتمني دو عليه أكبر عاشة يورو بغارككو تم وكذلك سجاو بن مخلد له منكرات عليك كما تمنا وذكره الوقايلي من الضعفاء وكذلك هشيم كثير تدليس من عباس كحديثه إن معاشر الأنبياء أمرنا أن نمسك كثر حديث الأبامة في سنده طلحة بن عمرو فقد ضعف ابن معين وغيره وقال الإمام أحمد والنسائي متروك الحديث وقال البخاري وابن المديني ليس بشيء حديث الإمام مالك عن عبد الكريم بن أبي المخارق من كلام النبوة إذا لم تستحي ففعل ما شئت إلى ففي سند عبد الكريم بن أبي المخارق لا يختلف أهل العلم بالحديث في ضعفه كما قال ابن عبد البر بيبناك كوي ضعيف بالكلمة حديث غضيف بن عارس السكوت أو العارس بن غضيف ما نسيته كثر على في اضطراب في السند وكذلك اختلاف في صحبة التعاطيف تانا حديث معاذ في الطبراني من طريق الخصيب بن جادر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ففي سند الخصيب بن جادر كذبه شعبة والقطان وابن معين وقال الإمام أحمد لا يكتب حديثه وقال البخاري كذاب كما نفع بميزان رجل حديث الطاوس تنكلنا حديث الطاوس عن طريق سليمان بن موسى كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع يده اليمنى على يده اليسرى حديث مرسل فطاوس من التابعين ولم يذكر من روى عنه وسليمان بن موسى مختلف فيه قال أهل النسائي ليس بقوي في الحديث وقال البخاري إنه مناكير فيسير ولد ما أخرجه البيهقي وتنفلاني عن راهي بن المسجب حدثنا عن عمر بن مالك النكري أن أبي الجوزاء عن ابن عباس فصلي ربك النار أن ينفع راهو بن المسجب قال عنه ابن هبان يروي الموضوعات عن الثقات أجر قبل لا تهل الرواية عنه ما فللت لك قبام فقال ابن عدي أحاديث غير محفوظة وكذلك عمر النكر قال عنه ابن عدي منكر الحديث عن الثقات يسرق الحديث وضعفه أبو يعلى المصري الجوهر النقي الميزان جزء فلانا كفر لكم منا نكما جولي من فراء تبلو إنون دي ما ورا من بينو من بول الله ولي ربو كلام نبا فيك في مصر يانو سلامو أنغا على بسنمي ودونا ويبولو جيجين دي فويتي مي بيسكا نيلما كا بولو جيجينغا ni kira kodo ni ala kodo foite mi misira ni lema ka bolo jiginga ibizo yelema na fuka labangi ga dina paroka bibulo ti bolla ngolonto dana bora ma fuluka ka dana chia dina joba fuluka kana ko kro yo dongodo ne mi nye jamana mi wala mi fami fe mi choko ife no labangi ra mi nyambola ntnoyi mbaji na la fe ala kan nyumambo akula ala kan kisi ala kan tanga ala kan labanye ya rabbi ala kan labanye ya rabbi ala ka mbela jelenga kuma labande ke la ilaha illallah muhammadur rasulullah nga kuma labanye mi wodi ambani na lafi ala ka samia heradi amma ka ngisi mondoro ko bela jelenma kanawdim kanawtang ربنا اجعلنا ممن يستمع القول
فيتبع حسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.